Mali e walma foyi e ba mali ba e walma banzan gono di manam abele jide aw ni nyanduma aw sigiro cogola Djeli Amadou Drame ene kunka do inga solika don limana o kambi nyine manke info footmelani limana o ko précisément les abonnés de la vie des aigles aka jeli kini kuma don mali do komi ntunyi sira nyina aw bele jele fe cogo mina aw ka do kenyi kombina Cameroun mina anga cedum aywa minu dugon matindi aw ko do na aw ko demena aw cesiri na aw ko wilga jonno aw ko fasokanu alhamdulillah Djeli Amadou nyuma sira Cameroun ne sira douala kunu 15 wati ne bise wati muna ne na soro ne bor aéroport kono wati muna ne jamakulu bonni douala aéroport dala jamakulu munya ye ngoni mi kan yere nyinika ngami sibuwa an be Bamako wa tare an be Sikasso de moti tefiu imana mama ye abele jele ni bingene ani nere ani blema o de binyona woni Djeli Amadou nusidia ay nyagari ani Djeli Amadou vraiment jene boroso de ni ganaso male munu sigoro bembe Cameroun ma précisément chez de douala ka folu duma ko walu nyumando numu u barkada u ka faso kanu anu ka jamana kanu anu ka cesiri no ko wili ka jola man yere dunay Cameroun fiu aywa kuma ba kala ba cugumina ni go nyagale bato ma aka tasuma de fa na aka tasuma de fiya na nuji ma fa adaji odana ka fa baye aywa de toro onu nyanje ambi folula Djeli Amadou do maka chama biyono akere bonye ani karama mo girna Djeli Amadou no fe Djeli geni kuma do mali abele jele ni fleni mo girna Djeli Amadou no fe Djeli Amadou nana Djeli Amadou nana o uya damine femunde ye jimi fo damine na tegaro damine na tulun damine na ne ya jitimene ni njema kulu badin ne te dowere Djeli ni nganzango ka fo ne be nkodo kataka nunu jolonto yanwa ngatebe o konana sa ni Djeli Amadou ngona nvarlo kan anyanta ka tuluni yeleye panga chunda bora ni chodia yana nga chelu ngona ngoni antuluna kosobe fogo tashi ndegnya tani shegi nana teme kara ndegnya ta ani konoton teme Djeli Amadou ya fle aywa nya jetemine an willa ko d'Ivoire ndegnya konondo no odi neverie aywa ansile lumi amase ka tansoro kanto panguru ngono silwatu temana Djeli Amadou kan sile fana tuma sheli la sala masheli fitiru kuma mafo safo biki itete kana vraiment nya fle ngomba tele jona mbeta dagaro nyini yera la kata nyini siliko la o mbula odla kana jona nana hotel la ko hotel nta ki ndodo na hotel Barcelone dulu hotel Barcelone ni Djeli Amadou mbula kana yino nana nyini siliko la do warate fu mamo jamana siliko odi mbo jamana mbula kana nana sili wati mun sigina kataga o benani anga cedo na wati ye bonni kanbo ma sega nyogon tuguni ni kanbo ma sega nyogon ye kabo ka yafuma belebele taka obele Djeli segere obele Djeli yafa Djeli Amadou ma ala kama akira kama kasabuke mbulla kana siliko de la nsilla kana wati mun ntara ka tata jama soron tuguni nga obene anga cedo na wati ye wati ma ama sega nyogon ye tuguni bon ni nanu obala ladlikan kadi anga cedo bele Djeli ma munu be Cameroun wa munu be serla kana masi kilin kana bo ni ika papier te kadante akatake visa akatake passeport yewo akake wolu seben yewo akake nina yewo anga sabali malin Cameroun ni che fuita onche ni benni karamani here ni nyeta che nga wati na dunye bele Djeli nye jombe Cameroun na dunye bele Djeli nye Cameroun de la otuma anga sabali nambe bo anga na boka anga gafe utu nambe bo anga na nyena kadante uko nambe bo anga na nyina wulu sebe unko nambe bo anga na nyina nina uko papier na bi sega ki ebolo ka fo ka be justifier ka fo ini jamana imaye na bi kuna kana bo ki ika papier to ka sabuke munye kani na adamine na ko tuma ba ko korode jamana chama ni bina faranyo ka ma nyuma bula ma jugu bula otumi la dilikanye ni nga fo malien dimbele Djeli nyina munu sigol be Cameroun ma aw bala munu sirala kana aw bala wa ma chama ni be kofe kana munu ma sian folo na ani Djeli Amadou ko ni ala ya ni dunna kunu ndega nyeta ani duru katanye ndega nyeta nani wati ma o ni Djeli Amadou o yindo douala ni ala ka jeye anga chono yera miran bibina wati na udaga me douala folo do sogmodena amina afle ninga eseka programme nyini ka programme don
pour que an bɛ se ka aw bilasira cogo min na donc halisa yafama deli don jatigi minnu girinna Djeli Amadou kan a nalen don a la yan nɔ jama cayara Djeli Amadou ma jama cayara fo ka fɔ k'a cayara jama cayara a tɛ se ka ɲɛfɔ bɛɛ ko Djeli Amadou Allah ka k'aw saraba ye Allah ka k'aw saraba ye yarabi ka ɲini Ala fɛ an ka girin ka jɔ an ka fara ɲɔgɔn kan a kun o ye kupu ko in de ye kupu in Ala ka nɔgɔya anw ye yarabi an ka sɔn ka segin ni kupu in ye an kana ɲina n'i ye mun kɛ cɛw tatɔ la cɛw segintɔ u b'o k'i la 2002 o taara a ta anw fɛ ni ka nana ye u fɛ yan nɔ o tuma 2022 anw seginna ka na an bɛna ta an bɛ segin n'a ye an labɛn san 20 n y'a sɔrɔ farajakaminɛw la la vengeance était un plat qui se mange froid a san 20 kɔni c'est devenu très froid à ce que je sache donc jatigiw ka bɔ ka foli di aw bɛɛ lajɛlen ma bi sɔgɔmaden na nka bɛɛ lajɛlen k'a bila a kunna un peuple un but une fois jɛ ka kɛ o ye wasa ye jɛ ka fɔ o de ye damu ye kun hakilina wɛrɛ tɛ anw na bɔlɔn tanko 7 sebaaya 7 o ye anw bɔkun ye o ye an nakun ye Cameroun yan nɔ nka Djeli kamalen ka bɔ k'i sigi ka kuma ten komi n'i ye karamɔgɔ de ye ayi i kan ka différence ni jira sa kan ka kolo jira maaw la k'a fɔ a ko nin ye an ka jelikɛ in de ye n dabali gosira dɛ aw tɛ bɔ n'i ye cɛkɔrɔbaw ye n'i bɛ foli daminɛ i b'a daminɛ bakɔrɔba yɛrɛ la sa ba kɔni ba foli filɛ nin ye ayiwa nin ye denkɛ fɔlɔ ye sa wa Ala a fɔ nin ma fulaw ko nin ma ko Hamadu Djeli Amadou Drame ku ka don mun ka bɔ ka jira la mun tɛ ka jelikɛ ni kuma dɔnbali inshallah o tuma dabali gosira ni Ala ma basi kɛ sini ni o bɛ bɛn tubabu tile 9 ma an bɛna tabila forobamugu la o tuma cɛbaw u bɛ ni ɲɔgɔn sɔrɔ anw ka bɔli o bɛ bɛn tubabu tile 12 ma ni Ala ka jɛ ye anw ni Tunisie an bɛ tabila forobamugu la inshallah ka bɔ ka yafama ɲini kɛ ka foli di jama bɛɛ lajɛlen ma salamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu